Kabini sunkalo kalo o jɔla Mali jamana kɔnɔ yan nɔ, tile o barika bonyana kosɛbɛ. Funteni ni kurantigɛ banbali o kɛlen bɛ ka maaw degun ni waati in na. Nka o bɛɛ n'a ta, i bɛ maaw ye k'u ka baaraw lawaleya ni tile farimanba in kɔrɔ. N'i ko ko mototaxi borilaw, nafɛn feerelaw, bololabaarakɛlaw, jisuma feerelaw, o n'a ɲɔgɔnna caman, i bɛ nin maa ninnu de ye k'u ka baaraw kɛ nin tile in kɔrɔ. Nka ɲininkali min bɛ yen nɔ, ni maa ninnu u bɛ ka se k'u ka baaraw lawaleya cogo di ni tile farimanba in kɔrɔ, walima fɛɛrɛw b'u bolo wa? O siratigɛ la, an ye ɲininkali tengu maa damadɔw la, an ka jɛ k'u lamɛn. Komi sunkalo ko don, a baara ma nɔgɔn. Bon, ne kɔni ne bɛ suguri dun. Bon, ni fajiri jiginna, ne bɛ bɔ ka n yala yala, parce que sunkalo la i ka mɔgɔ sɔrɔ a bɛ daminɛ 6 heures kɔnɔna ninnu, 5 heures kɔnɔna, ka na se midi 13 heures kɔnɔna ma, o y'a sɔrɔ tile ka farin. I bɛ se ka taa so kɔnɔna la 14 heures, 15 heures, 16 heures ninnu na, i bɛ se ka bɔ k'i munumunu. Tiɲɛ yɛrɛ la, sunkalo baara a ma nɔgɔn. Ka sun ka baara kɛ, tiɲɛ na, ni limaniya tɛ, a ma nɔgɔn yɛrɛ yɛrɛ. Cɛsiri yɛrɛ de san ne ba. An bɛ sun, an bɛ jisuma feere. Waati dɔw la a bɛ digi an na, waati dɔw fana la a tɛ digi an na. Depuis sɔgɔma n'an bɔla, waati dɔ ni seli fana sera, an bɛ taa an da. Ni lansara sera, an bɛ wuli. Waati dɔw fana la an bɛ feere kɛ fo ni suntigɛ waati sera, an bɛ taa suntigɛyɔrɔ la. Ne ye feere kɛ, ni baara dɔ kɛ, o kuma caman de don. Ne bolo, tile in kɔrɔ, e bɛ ka se ka baara kɛ ka sun? Ne bɛ baara kɛ ka sun de. Ni mɔgɔ dɔ ko wele ko k'u bɛ sun na, ko mɔgɔ bɛɛ bɛ sun na. Tiɲɛ yɛrɛ la, ne tɛ sun na, mais n bɛ sun kuma dɔw la quoi. Ma sun ye Ala ka ko de ye, an kan ka sun Ala de ye a n'an yɛrɛ ye quoi. Ma tile kɔni ye Ala ka ko de ye, an b'o ta ni ma fama. Ka sanga ni tile farimanba in ma min yɛrɛ kɛlen bɛ ka maaw degun ni waati in na, kɛnɛya tigilamaw olu y'a jira k'a fɔ ko a kɔlɔlɔ tan tɛ maaw kan. O siratigɛ la, u ye fɛɛrɛw damadɔ di minnu kan ka matarafa maaw fɛ. Waati ni waati, jisuma ko ka to ka kɛ maaw tagana ye farisogow kan, maaw ka to k'u kunma dogo sumaw la. Maa si kana bɔ ni tile farima in kɔrɔ k'a sɔrɔ ni ci teriman tɛ maa minnu bolo. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.